ye fugekɛ dɔ kɛra sababu ye ka furumuso kunci ni bese ye ka sabu kɛ keleya jalan ye Mamaribugukaw fɛ. Ɔktɔburu kalo tile 5 tɛmɛnen san 2022 eko o don na bɔ Mamaribugukaw kɔnɔ wa. Mamaribugu ale filɛ Sebenikɔrɔ kɔfɛla la. O ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ fɛn min kɔni ye ni furumuso in ye Awa Berté ale si ye san 25 ye gwadomuso do. A kun dagalen bɛ Mamaribugu a furucɛ fɛ ni o ye Mustafa Bagayogo ye. O si ye san 35 ale ye bolola baarakɛla ye. Nka fɛn min kɔni ye Mustafa ye ale kɔni ye yefeke ye. O de hukumu kɔnɔ Mustafa ni Awa kɔni u tun bɛ ɲɔgɔn kan furuɲɔgɔnya kɔnɔna la. Mankanw cayara kosɛbɛ ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ Mustafa ka keleya jalan ye. Awa ale tɛ se k'i nun fiyɛ. Awa a tɛ se k'i sen ta k'a da ni Mustafa kɔni ma mankanw caya. O de hukumu kɔnɔ sa Awa kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mustafa ka keleya jalan ninnu nege t'ale la, ko o ɲuman tɛ min na, ale kɔni na fɛɛrɛ kɛ ni ka taa a baramɔgɔw fɛ. Awa ye o baaraw la sabati, a ye a ka minɛnw cɛ ni ka taa a baramɔgɔw fɛ. Fɛn min kɔni ye Mustafa ye o ma se ka bɛn ale farikolo ma si la cogo si la, wa Mustafa ma se ka o dayɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ farikolo la. Mustafa kɔni a tora miiri juguw la, a tora hami juguw la. A b'a da don o don a ka dilan sanfɛ, dilan kɔni bɛ bonya a ma, wa a b'a da diɲɛ don o don su bɛ janya a ma. Mustafa bɛ hakilina juguw miiri a kun na fo ka taa kɛ Mustafa yɛrɛ fana a nana ka na hakilina jugu ta a kunkolo la. A b'a bila a kunna kuma dɔw la k'a fɔ ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ale furumuso bɛ taa cɛ wɛrɛ de fɛ yen nɔ, walima n'i y'a sɛgɛsɛgɛ cɛ wɛrɛw de bɛ taa ale furumuso nɔfɛ a mansaw fɛ yen nɔ. O de hukumu kɔnɔ fɛn min kɔni ye Mustafa ye a wulila ka se sigiɲɔgɔnw ma, a wulila ka se teriw ma, a wulila ka se jɛɲɔgɔnw ma ko u ka ɲaama u ka dɛmɛ don a ma yaasa fɛn min kɔni ye Awa ye a ka se ka segin ka na ale ka furu la cogo min na. Deliliw cayara, taa ni ka seginw cayara. O tuma na taa ni ka segin ni cɛlabɛ baaraw kɔfɛ Awa ale fɛnɛ kɔni ye i miiri a kɔni seginna ka na a ka cɛlasigi la. Nka o kun ye Awa ta bannen, o kun tɛ Mustafa ta bannen. Sabula Mustafa kɔni ye a bisikiya a kunkolo la k'a fɔ ko Awa kɔni ye ale malo, Awa ye ale yira diɲɛ na. O tuma na o ko kɔni fo Awa ko o ta a niyɔrɔ kini kan. O de hukumu kɔnɔ Awa seginnen ka na Ɔktɔburu kalo tile 5 tɛmɛnen san 2022 Mustafa kɔni ko Awa ma ko Awa ka na ko ka taa ale bila kungo kɔnɔ ko u bɛ taa yiri tigɛ la. O ye Mustafa denilanko kɔrɔ ye, wa Awa yɛrɛ fɛnɛ ma o filɛ kojugu ye. Sabula Mustafa ale ka baara ye farafin furabɔw ye ka furaw bɔ k'olu di mɔgɔw ma. Awa ale fɛnɛ wulila ni ka tugu Mustafa kɔ u tagatɔ kungo kɔnɔ. Fɛn min kɔni ye Mustafa terikɛ dɔ ye ni o y'a jɛɲɔgɔn da ye, ale kɔni ye ani Awa taatɔ ye ɲɔgɔn fɛ. Ale kɔni sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara sabula ale ko nin na kɛ kɛlɛ bannen saw. O y'a sɔrɔ ja Mustafa a n'a kɔrɔna fɛrɛ b'a kɔnɔ. A kun kɛlen don ka a bɛ yiri tigɛ ni bese min ye a ye o da in ja kosɛbɛ. O tuma na u taara kungo kɔnɔna la sa, yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'u taara se sama kɔ o kungo kɔnɔna la. Fɛn min kɔni ye Mustafa ye a girinna ni ka bese bɔ a kun ni ka muso kunkolo yanfan in lajɛ ka bese k'a kun ko koki. A ye bese kɛ muso la, muso seginna ka bin. A tilala ka bese ɲɛ wɛrɛ kɛ muso la tuguni. O de ye hukumu kɔnɔ sa fɛn min kɔni ye Mustafa ye a y'a kɔ don furumuso in na ka taga muso dalen to. O de ye hukumu kɔnɔ u seginnen o la sa fɛn min kɔni ye terikɛ min ye u taatɔ ye kungo kɔnɔ. Ale kɔni ye Mustafa kelen segintɔla in nka ani furumuso tɛ ka na. Ale ko Mustafa ma ko ko furumuso dun. Mustafa ma kuma. O kɔni wulila u sigiɲɔgɔn finitigilaka dɔ bɛ yen ni ale ye polisi ye. Ale taara ka taa kuma ɲɛfɔ ɲɛna ko Mustafa kɔni n'a furumuso taara kungo kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ mɛ u ma segin ko dun t'u delila ko kɔrɔ ye. O furumuso o polisikɛ in fana wulila ka taa Mustafa nɔfɛ ko yalima ko i furumuso bɛ min. Mustafa kɔni ye kumaw ci ka caya, a y'a ŋanamu. O fana wulila ka taa sigiɲɔgɔn ladɔnniya. O tuma na sigiɲɔgɔn ladɔnniyalen u nana ka na sɛgɛsɛgɛli busamisɛnnin k'a la ka n'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye Mustafa ye a ye furumuso bɔnɛ a ni la. O de hukumu kɔnɔ u ye finitigilakaw ladɔnniya ni o ye commissariat du 9e arrondissement finitigilakaw ye. Olu fana nana ka na Awa ta k'a sɔrɔ Awa dalen bɛ joli la. O y'a sɔrɔ a bɔnɛla ni la ka ban. Wa bese in fana n'a kun ye ko kɛ ni bese min a kun ye o fana dogo. U kɔni sera k'o bese in fana wogoba ka bɔ. A kɔni ye kuma min sɔrɔ k'a fɔ finitigilakaw ye ko dɔwɛrɛ foyi m'ale bila nin na ko o ye keleya de ye sabula ale furumuso tun bɛ fɛ k'ale janfa ka taa tugu cɛ wɛrɛ kɔ. Professeur Turamakan Communication hakɛto bɛ nin kan.